الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بمن أندري إني واتي كرو بونا فلا وايو كوني مبالا مندقة ما تقولوا مندقة بمن غانا كجلين ده كم كجلين أيوة كو يتادو يتسكوا منا فوني كم يسرادو منا وني فيلا كمان وشين وني فيلا ابن موسى يفهم فهم كايتو مني ما توي يفلي كمبروني كلين كده ولا بدي كلول وشين با وده كم بافوتي كو هل نيكلي نكا ديتا ni wula sera n'a bina bini ne bɛ to a kɔnɔ voilà ɔ fili ye fɛn ye fɛn min ni a bɛ to an hakili la naamu fiɲɛ de don cogo dɔ la naamu n'i ye ko kɛ ni fiɲɛ bɔra a la o de ye mɔgɔ hakili sama kosɛbɛ ayiwa nka kuma dɔ an yɛrɛ ka adamadenya taabolo la naamu min ka ɲi an tɛ sinsin o ka kuma dɔ naamu bamanan dɛrɛ ko n'i y'i dafa tigɛ la ko tigɛ tulen kelen koso i b'a bɛɛ tufa bamanan ko ten o tiɲɛ n'i bɛ tiga ɲimi na toli kelen de bɛ a bɛɛ kasa bɔ wala o bɛ se k'a bɛɛ kunnaya naamu bɔn a bɛna bɔ sisan n'i ye kulu lajɛ adamadenya kɔnɔna na ni mɔgɔw faralen ɲɔgɔn u bɛ ka ko kɛ naamu i bɛ taa sɔrɔ jɛɲɔgɔn kelen ka fili kama a bɛɛ bɛ se ka gɛlɛya sɔrɔ n'i ye misali ta mali politiki mɔgɔw kan bi dɔw bɛ yen nɔ o ka ɲi ko hakililaw ka ɲi u jɛlen don naamu nka dɔw fana bɛ yen nɔ olu sen donna ko nɔgɔlen caman na minnu sen donna ko nɔgɔlen caman na olu kɛmɛ sababu ye ka hali minnu taabolo ka ɲi n'u sen donnen tɛ ko nɔgɔlen na ka bɛɛ mangoya cogo dɔ la jamanadenw bolo ayiwa i ma tiga toli kɛlen ka tiga bɛɛ tiɲɛ wa ayiwa kuma dɔ hali ni i bɛ fɛ sɛbɛ i ka kumakan dalaka ka minɛ mali kɔnɔ naamu n'i ye politiko kuma yɛrɛ fɔ dɔrɔn n'i mi jija o ko bɛɛ tiɲɛ ne ye politisiyɛnw tɛ cɛ to ye sa an ka dɔn o de bɛ f'i ye ayiwa o tɛ tiga toli ya ayiwa a bɛ ten nka a t'i n'a fɔ politiki yɛrɛ ye kojugu ye wala politiki mɔgɔ bɛɛ ye mɔgɔ lankolon ye naamu wala mɔgɔ jugu wala mɔgɔ kuntanw ye minnu tɛ ko ɲɛnamaw kɛ minnu tɛ tiɲɛ fɔ a bɛɛ t'o ye nkalontigɛlaw b'a la nka a bɛɛ t'o ye o i ma tiga toli kɛlen ka a to an k'a bɛɛ fɔnɔ wa ayiwa a bɛ ten de musokɔrɔba dɔ ko ne ma ko hadamaden i b'i diyaɲɛ fɛn san mɛ i diyaɲɛ dan i t'o wolo o ye tiɲɛ ye mun na den tɛ adamaden ka se kɔnɔ diɲɛ den tɛ dɔwɛrɛ ye jogo de ko don kuma dɔ naamu a ka di i ye den ka kɛ min a tɛ k'o ye o bɛ se ka wolo fɛn caman o bɛ se ka sababu caman bɛ se ka y'a la naamu a dɔw bɛ se kɛ denmisɛnnin yɛrɛ taa yɔrɔw ye a dɔw bɛ se kɛ jɛɲɔgɔnw ye dɔw bɛ se kɛ yɛrɛ fɛn wɛrɛw ye minnu ni olu bɛ jate nila kow ye walasa ka se ka masa yɛrɛ dusu kasi nka o de kama fɔ ko maa b'i sigi diɲɛ fɛn san n'i ye diɲɛ fɛn san n'i taara sugu la fɛn min ka di i b'a san min man di i t'o san nka den jogo dɔ bɛ don a la k'a sɔrɔ e yɛrɛ seko tɛ o de kama fɔ ko mɔgɔ t'i diɲɛ den san dɔ fana ko n'i ye den cɛlen sɔrɔ a bɛ k'i ma mankutu ye ko parce que n'a ye ko kɛ u b'a fɔ jɔn den don u b'a fɔ karisa den don parce que e ma fɛn kɛ mɛ den cɛlen ko sɔn i tɔgɔ bɛ maa da n'i ye jɔn den ye de André den don Anden den don a bɛ fɔ ten a bɛ n'a fɔ kuma dɔ ni a bɛ ɲɛɲini ko ɲɛɲini bɛna ni mɔgɔ bilali ka taa a ko ju jɔn na o de kama fɔ ko jɔn den don ko ni den tiɲɛna n'a ye kojugu u t'a ɲini dɛ n'i ye jɔn ye n'i ye jɔn den ye awɔ ni jɔn den jɔn don a tɛ fɔ nka jɔn den don sabula kuma dɔ i bɛ taa ye k'a fɔ ko ko dɔw ju depuis ko dɔw ju jɔyɔrɔ la gɛlɛya dɔw bɛ sɔrɔ yen Alahu akibaru i bɛ taa sɔrɔ kabi den dɔw ka ko kuntan dɔw bɛ daminɛ kabi masaw la Alahu akibaru ni ko sisan ko karisa den de don n'a kɛra ko karisa yɛrɛ fana bɛ a jogo kɛ a tɛ kɛ balinanko ye Alahu akibaru nka n'a y'a sɔrɔ karisa t'a jogo kɛ i b'a o yɔrɔnin kelen la a fɔ ko karisa i ma k'i fa ye Alahu akibaru a bɛ ten a faamuna ko sɛgɛsɛgɛli de don ka ko ɲɛɲini ka taa ju jɔn na walasa i k'a faamu bisimila
ayiwa bi ye juma ye naamu kalo tile 11 don marisi kalo naamu sanba 2 ni 22 fasiribaw sɛbɛnni kɛ fasiri gafew kɔnɔ an bɛna lajɛ fɛrɛ tɛ fɔlɔ min ye ka se ka kumaba dɔw fɔ mɔgɔw ye faamuyali ka se ka sɔrɔ ko dɔw la tubarikala an ka daminɛ ni informateur ye ala y'a jira k'a fɔ ko mali marabagajɛkulu kɔnɔna na ko yala ko murutili do don wa wala dɔnbaliya don o kɛmɛ ka o ɲininkali tɔmi bila yan ko dɔgɔkun kɔnɔna na ko a ko gɛlɛyara kosɛbɛ mondoro bingani wale kɔfɛ ko sigidala mɔgɔ caman olu fana fara bamacikulu 2 ka kɛlɛ dɔ n'o ye emsa ani état islamique mɔgɔw ka kɛlɛ ye menaka min bɛ tali yɛrɛ fana kɛ mali ni moritani cɛ jɛɲɔgɔnya la ko a kuma cayalen no tile nɔ ko de kama an ka jamana marabagaw kɛlen no ka taamakulu dɔ wuli o ka taa wasa ɲɔgɔn faamuya ka se ka sɔrɔ a ko la moritani wuli tuma ka fɛn ka di o ye tiɲɛ maa mun b'a fɛ ka tasuma fa a mago tɛ ji jɛlen na o ye tiɲɛ le sphinx ko mali ni moritani cɛ ko kɛlɛcɛ kɔrɔ dɔ n'o ye kɛlɛ ɲɛmɔgɔ kɔrɔ dɔ n'o ye général dɔ ye ko ale kɔni ye jalakili kɛ ani k'a ɲini ko moritani jamana ɲɛmɔgɔ ka walan sɛmɛ ko bamako kɔni n'o ye mali marabagaw ye olu mankan sumanen don a ko kunna a bila ndana ko maa si t'a la ka kala dɔ ɲina ka bɛn n'a ye o kɔfɛ sa ko maa dɔ y'i yɛrɛ kɛ colonel Asimi Goyita ka ciden ye ani gendarme lieutenant ye ko ka 14 ŋanamu mɔgɔ dɔw bolo Ablaye min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ Sphinx mɔgɔw ka jɛɲɔgɔn dɔ ale ye nin ɲɛfɔ ko mali b'a la ka ban ka sariya ka kolatigɛlenw lawaleya minnu yɛrɛ ye jamana ka sinsinberew ye l'indicateur du renouveau min bɛ tali kɛ mali ni moritani cɛ jɛɲɔgɔn in na ko taamakulu dɔ min ɲɛɲɔgɔnya bɛ colonel n ka fɔ Ablaye Diop bolo ko o kɔni bɛna tile 2 taama kɛ moritani wasa ɲɔgɔn faamuya ka se ka na cogo min na k'a bi maa 50 bɔ olu kɔni fara menaka sigidalamɔgɔw don ko conseil ministre la k'a jira sa k'a fɔ ko taali tɛ se kɛ n'a ka di i ye ko colonel Asimi Goyita kɔni y'a jira k'a fɔ ko wajibi don ministre bɛɛ ka ye conseil ministre kɛnɛ kan mali ni Tunisie ka ɲɔgɔn kunbɛ tani ka segin hukumu kɔnɔna na senatolaci ɲɔgɔn kunbɛba min bɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ n'o ye coupe du monde ye a jira sa k'a fɔ ko fédération malienne de football kɔni y'a ɲini ko bɛɛ lajɛlen ka kɛ hakili kelen ye ka samata se ka senkɔrɔma don an ka kɛ kɔnɔkulu ye ka taa u senkɔrɔma tintigiw k'u bolo u kan kama kɔrɔta awɔ wasa pani ka nɔgɔya bolo fasako don awɔ kunnawolo fana b'a la awɔ k'an ka ɲinɛ tɔw bɛɛ kɔ fɔlɔ ni nin kɛra an bɛ sɔrɔ ka ko tɔ ɲɛɲini ko n'i ko wayi n'i ko filɛ n'i ye jɛman ye ja ka fari n'i ma jɛman ye i bɛ to jitɔya la o ye tiɲɛ min kɛra o don na Espagne o tɛ misali ɲuman ye Real ni Paris ka bɔlɔntan na o ye misali ɲuman ye siga t'o la supporters bɔra ka terrain da ni terrain kɔnɔna fa pewu i ma ye ndɔrɔci sina ka yɛlɛma cogo min yɔrɔnin kelen ayiwa ala k'an ta kɛ tan a bɛ ten n'an tugura bɔlɔntan na senkɔrɔma dɔbɔ jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ bɔlɔntan na siga t'o la an ka taa n'a o sira on appelle ça le 12e homme yan foli la ko seko ni dɔnko tigilamɔgɔ min bɛ wele ko Ibrahim Sidibe ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko ni ko brɛn ko ale fagara 300 de nɔfɛ Ablaye dɔrɔmɛ 300 1500 Allahu akbar a b'o gɛlɛyara dɛ an t'a bila an b'a fɔ dɔnse sinon 300 kɔni ka fa o ko se an k'a bila dɔnse minɛ na ayiwa Comatex baarakɛlaw u ka wari min kan ka sara u ye ko colonel Asimi Goyita ye ci di fanga ɲɛmaa ma k'a fɔ a ko lawaleya wasa u ka se k'u ka laɲiniw sɔrɔ Elhaji Gamu ko a ɲinina sema mɔgɔ y'a ɲin'a fɛ k'a fɔ a ka marifa ta jamana kama k'aw ko ayi k'o t'ale ka kɛta ye l'indicateur l'indépendant a sɛmɛntiya k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ RPM kɔnɔna na ko gɛlɛyaba bɛ sisan gɛlɛya bɛ jɔyɔrɔ ɲinima b'o la min bɛ Babɛri Gano ni
Musa Temini de bɛ kulu dɔ ɲɛma o y'a ɲini k'a fɔ tɔnsigi balalen ka kɛ a ko taara sariya la a ko sariya ye jo di Dr Boubacar Keïta ma tako fɔlɔ la parce que ale de ye ɲɛma ye fɔlɔ o y'a jira k'a fɔ ko olu ma kɛlɛ jigin so k'u wulila ka taa n'a ko ye Cour suprême na sabula ko jaabi min dira k'u ma olu kun minɛ a m'u wasa o kɔfɛ ko bamaci caman kɔni dankari kɛra olu la Sevare Bankasa ni Wakadu kungokoloba in kɔnɔ wa min tali kɛ dozo dɔw yɛrɛ fɔnɔna na ko marifa minɛna olu la ka olu bila u ka dozoya minɛn kɔnɔ min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ Fédération Malienne de Football baaraw kɛcogo la ko a ko bɛ ɲini ka gɛlɛya kosɛbɛ Segu ligi lahalaw la o kan ko gɛlɛya min bɛ Segu ligi kɔnɔna na ko ɲɛnabɔcogo bɛ ɲini ka gɛlɛya kosɛbɛ nin waati ninnu na l'essor faso ka fasiri n'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko bamaciya waliw kɛlɛli hukumu kɔnɔna na Mali finitigiw kɔni b'a la ka taa ɲɛ ka dankari kɛ bamaci ninnu na kosɛbɛ camanjɛ faga senkɔrɔma dole siratigɛ la nka ko Bera Bichi ni o ye siya dɔ ye mun bɛ Tɔnbukutu mara la Tawudeni tɛ de sisan a kɛra Tawudeni sira Tɔnbukutu ko olu kɔni y'a jira k'a fɔ u bɛ jamana marabagaw senkɔrɔma don Abilaye min bɛ tali kɛ Moritani ka den minnu ni u tununna ni dɔw y'a jira k'a fɔ u fagara ko jamana ɲɛma Colonel Assimi Goïta kɔni ye ci di k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw ka dayɛlɛ walasa ka sidɔn ka ɲɛ o kaɲi Mali d'aujourd'hui bi Mali ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko cakɛda min bɛ wele ko éléphant vert o ko ale kɔni ka baaraw jɔli ni o ye ka liquider ko kɔni bɛna fɔ ka dankɛnɛmaya kalo in tile 16 tribunal de commerce fɛ Bamako min bɛ tali kɛ Mopti conseil régional la ko an ka mankan sɔma ko jɔn b'a fɛ ka dankari kɛ Amadou Cissé ka baara la de min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ 8 mars hukumu kɔnɔna na muso caman kunkolo bɛ yan nɔ kunkolo fotow bɛ yan nɔ minnu ni a jirala k'a fɔ u ka cɛsiri barika ka bon kosɛbɛ an ka jamana in kɔnɔ dugukolo ko mankan bɛ sɔrɔ Bosomaa fila ni ɲɔgɔn cɛ ko min bɛ tali kɛ ko sɛgɛsɛgɛ ko dɔ ma lajɛ n'o ye experts ye tribunal administratif kɔnɔna na k'olu kɔni ye a jira sa k'a fɔ ko madame Senfara Saran Traoré ko ale jo bɛ ko in na nka ko Sanzu ale min ye musaka don yɔrɔ in na ka ban ka baara kɛ ko a ko bɛ bolo min kɛ k'o bɛ sɔn ka bonɛ a ka nafolo bɛɛ lajɛlen na Abilaye ko Move Africa ni Orange jalakili min kɛra k'a fɔ kan ka se fɔ wari miliyari 177 sara Abla nana ko a kɛmɛ sababu ye cakɛda wɛrɛ minnu bɛ ni u tigiw bɔ diɲɛ fan wɛrɛw fɛ ka na ko a kɛmɛ ka olu ja siran kosɛbɛ ani u ka toliko ko caman b'a la ka yɛrɛ ɲininka ko la Mali kɔnɔ sisan Mali tribune Modibo Mawu Makalu ka sɔrɔ ko dɔ ma ba don ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko cɛsiriw kan ka taa ɲɛ walasa ka se ka Mali ka sɔrɔ to nin bolo kan a kana jigin ka tɛmɛ ni jɔkɔnɔma ninnu kan min tali kɛ pomme de terre a ko feerebaw kɔni b'a la ka u tɛgɛ nɛmu kosɛbɛ nka yanfolila ko jibondon 2 fana jɔra ka bila sigidalamaw ka bolo kan walasa jiko bɛ se ka nɔgɔya cogo min na Ligue de Bamako ko Isa Sidibe ale ni Assane ko jɔn de bɛna kɛ a ɲɛmɔgɔ ye Karido an b'o dɔn ayiwa kuma bɛ fɔlɔ sɔgɔmada kunnafoni tɛ ni kumabaw ye ni Abilaye tubarikala an b'o minɛ an b'o bila an kɛrɛfɛ o tɛ basi Bamanan André cɛ ko yɛlɛmana siɲɛ diɲɛ tun ka di a diɲɛ tun ka di parce que diɲɛ hadamadenya tun bɛ maaya tun bɛ balimaya tun bɛ badenya tun bɛ teriya tun bɛ sisan o si tɛ sisan bɛɛ b'i yɛrɛ ma ka fɔ ye tiɲɛ fɔlɔfɔlɔ fɛn dɔ tun bɛ kɛ olu tɛ kɛ sisan o de kama an ka maaya don ji la sisan e ye n balima ye an ye balimama ye e ye n bɛnkɛ ye e ye n fa ye e ye n mɔkɛ ye mais ne den si t'i dɔn diɲɛ bɛ tan fɔlɔfɔlɔ sisan denw ni ko u fa n'u fa n'a bɔra la u t'u maa si dɔn u ka somɔgɔw la
anti maa si bila ka taa tɔgɔda la ka taa an wolodugu la ka taa somɔgɔw lajɛ ka taa taa yɔrɔ lajɛ sigiyɔrɔ lajɛ u b'o yɔrɔ o t'o dɔn maa si t'o kɛ sisan maa mun b'o kɛ o ye kelen kelen ye o de kama ko maa si ni ne ko n b'a dɔn dɔw b'a kɛ de u ka hakɛ to ni ne ko maa si t'a kɛ jama fanba t'a kɛ n b'a fɛ k'o de fɔ fɔlɔfɔlɔ e denkɛ ne y'i kɔrɔkɛ ye n'i den wolola dɔrɔn n'a bɔra sini i b'a ta k'a di ye ko n'a balola a bɛɛ bɛ e de bolo e jɔn ne b'o kɛ bi o kɛ man di a kɛ man di bi voilà jɔn ne b'o kɛ bi ka fa kɛ man di ni vacances sera e ye n bɛnkɛ ye e bɛ Kolokani ne filɛ Kati n bɛ n denw ta n bɔ a bɛ taa aw bɛnkɛ fɛ a bɛ taa vacances fɛ aw k'u dɔn k'aw den dɔn k'aw somɔgɔw dɔn u bɛ n'a ye fɛ kalo kelen vacances la i segin tɔ i bɛ segin n'u ye so jɔn de b'o kɛ o dɔgɔyara sisan o tiɲɛ o dɔgɔyara sisan dɔgɔyara kosɛbɛ ni seli bɛna se ni ne anw bɛ du la an ye baden kelen ye se bɛ ne bolo n t'i ɲini kɛ yɛrɛ ni se t'i bolo e wo i den wo ni muso ne de bɛ fini san o comme ne y'a san denw ye e bɛ ne b'o fini bɛɛ kɛ kelen ye dɛ ne tɛ falanfasiya kɛ ne denw ni denw cɛ de ka bazin san n denw ye ka bagi san fini na n bɛ fini kelen de san seli dɔw b'u dɔn fo dɔw b'a fɔ kabilaw filɛ Tarawelew ka du filɛ u bɛɛ bɛ fini kelen u ka fini ɲɛna jɔn de b'o kɛ sisan a dɔgɔyara sisan ni seli kɛra foli denmisɛn de b'o la a b'a fɔ a bɛ taa ni yan fɛ taa yan fɛ taa yan fɛ n'i ye i bɛnkɛ ye n'i ye i bɛnna ye n'i y'i tɛnɛmuso ye a bɛ taa selimafo de a bɛ segin ka na somɔgɔ ko de tun don sisan taa i somɔgɔw de fo sisan selimafo kɛra garibuya de ye maa a bɛ yaala n'i ye mɔgɔw kunbɛn i san bɛɛ n zan tɛ juru la n bolo tɛ juru la i tɛ mɔgɔ min dɔn yɛrɛ i tɛ mɔgɔ min dɔn fɔlɔfɔlɔ ni kungo y'i sɔrɔ sisan de an bɛ taa seedulu ye sinon anw fɛ seedulu ye tun tɛ aw bɛɛ bɛna n'i ka seedulu ye tun tɛ dɛ sigida mɔgɔ bɛɛ bɛna sigida ni a fɔra kungo bɛ dunni na saya kɛra o denkundi bɛ o kɔɲɔ de bɛ yen ni seedi bɛ n bolo u bɛ taa k'an bolo ka n'a sigi n'u tilala u bɛ n'a sigi ma u b'a fɔ i ni cɛ ni baraji dɛbɛ bɛ yɔrɔ min na tapi bɛ so mun na olu bɛ taa ta ka n'a fɛn sɛbɛn u b'u sigi n'u tilala o b'a plier k'a di denmisɛn ma a taa n'a ye kasola la ni ye tarawele ta ye ni ye jaraw ta ye an y'a minɛ yan fɛ a y'a segin sigiɲɔgɔn min na barikɔn sigi wuli yɛrɛ bɛ taa ji ta k'a k'a la ka gilasi k'a la mais o bɛ bana sisan ni fɛn t'i bolo sisan ni kungo y'i sɔrɔ i bɛ to i yɛrɛ ma parce que i bɛ taa basulu ye i bɛ taa chaise ye i bɛ taa dumuni ɲini donc mun de y'an sɔrɔ de a kuma ka ca bon ne yɛrɛ ka faamuli la kow t'u cogo la parce que nin ko ninnu dabila adamadenya yɛrɛ fana jɛngɛnna kosɛbɛ a minɛ kɔnɔ bilen ayiwa adamadenya jɛngɛnna parce que fɔlɔ ne kun y'i den bila ka taa mɔgɔ min fɛ yen k'a ka taa bɔ a ye a tɛ taa fɛnko kama wa n'a bɛ na fana diyagoya t'a ka fɛn d'a ma wa den ɲɛ tɛ kumu e yɛrɛ ɲɛ tɛ kumu o bɛ de nka sisan ni mɔgɔ min y'a den bila ka na e fɛ yen ko congé a taatɔ la n'i ma finiw d'a ma ka tila ka ekɔli minɛnw san ka d'a ma ka wari d'a ma siɲɛ wɛrɛ o den kelen tɛna e fɛ yen i y'a faamu bon ni fɛn bɛɛ gulonna wari la an ɲinɛna adamadenya yɛrɛ kɔ k'a kɛ wariko ye du kɔnɔ ni fɛn tɛ mɔgɔ min bolo hali ni i ka kuma ye tiɲɛ ye i dalakan tɛ minɛ parce que fɛn t'i bolo hali n'i ye kɔrɔ ye ni fɛn t'i bolo i dalakan tɛ minɛ baba dugutigi kɔrɔkɛ de bɛ dugutigi bɔra awɔ bon ni mɔgɔya kɛra o ye bɛɛ bɛ t'i ka yɔrɔnin na i bɛ sigi ka ala makɔnɔ adamadenya kɛlen don o de ye bi o de kama i b'a ye k'a fɔ mɔgɔ mago tɛ mɔgɔ la ala k'an sutura parce que fɛn bɛɛ kɛra wariko ye ne hakili la n'an ka segin an ka taabolow ma an ka wari kɛ makoɲɛlan ye wari tɛ adamadenya ye makoɲɛlan de don n'an y'o faamu a ka ca ala fɛ fɛn caman b'an senkɔrɔ olu b'an senkɔrɔ ala k'a kɛ ɲuman d'an ma amina ala k'a don tulo ni kulandi la amina kan bɛɛ i Tarawele kan bɛ dɔn wɛrɛ